Nisondia o kɔni an ta ye ka haw bisimila aw ka kunnafoni sentelemaw kɛnɛ kan Maliba TV1 jabaranin kan. AES jamana ni irisi jamana kɔkanko minisiri ka lajɛba ta ko filanan senfɛ Mali kɔkanko minisiri Abdoulaye Diop ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ n'a baraɲɔgɔn irisi jamanaden Serge Lavrov ye kununho haraba n'o bɛna jouer kalo tile 8 ma san 2026. N'o ma ɲɛma fila ninnu ye jɛɲɔgɔnya ɲumanbaw ta n'u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani k'u ka cɛsiri jira ko kura walasa u ka jɛgafɔ bɛ sabati ka taa a fɛ cogo min n'o sinsinnen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ danaya bonya ani berebereli koɲɛw AES ni irisi jamanaw ka jɛɲɔgɔnya siratigɛ la. Jatigɛwalikɛlaw kɛlɛli okumu kɔnɔna na a jirala ko Golomasi Tabaw ye sanfɛ gosili kɛ sigida caman na jouer kalo tile 7 min kɛra sababu ye ka jatigɛwalikɛlaw n'u bolofɛnw bɛɛ bɔ baara la ani Fajolo Maragakungo ani Farabugu yɔrɔ la. O sira fɛ Golomasi Tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma ye laseli kɛ ka bɛn ni kununho haraba ye n'o bɛna jouer kalo tile 8 ma san 2026 min kunnafoni kɔnɔna na a b'a jira ko Golomasi Tabaw ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ka dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔni bɔ baara la bulukesi yɔrɔ la min ni marifatigi ka kulu n'u ɲɛmɔgɔbaw tun bɛ furakɛ yen. Ko bɔ kɛra o yɔrɔ kofɔlen kɔni kan ka kɛ ni kunnafoni jɔnjɔn dɔ sɔrɔli ye o de kadara kɔnɔna na état major ba ka cɛdenw fo u ka wulikajɔ la jamana kurukara lakanani na. Kɔkan kibaruya dakuna an bɛ don Burkina Faso ka sanga ni bingani minnu kɛra ni dɔgɔkun kɔnɔna na jini jatigɛwalikɛla kulu b'a jira kulu de sen bɛ o la min senfɛ Golomasi Tabaw 22 ni milisi damadɔ de bɔnɛna u ni na n'an taara ɲɛfɛ bingani ɲɛsira lakana tigilamɔgɔ BIR ma di Dedugu kɛrɛfɛ min n'a sɔrɔdasi 14 ni dugudetɔn 7 de bɔnɛna u ni na ko fariya ko ɲɔɲɛlen do ka sɔrɔ ko Burkina Faso Golomasi Tabaw y'a jira k'u ye jatigɛwalikɛla 400 ni kɔ de bɔ baara la ni don laban ninnu na n'u ka sanfɛ susulu ye. An b'a kuncɛ RD Congo diɲɛ kɛnɛyatɔba OMS ka jatebɔ laban kɔnɔna na u y'a jira ko a kɛla mɔgɔ 500 de fatura Ebola banakisɛ fɛ Ituri Kivu worodugu yan fan fɛ ko maa 1000 ni 500 banakisɛ yera minnu na o jɔrɔnaw ɲɛkɔrɔ lapitaliso barakɛlaw fana bɛ gɛrɛvu la walasa k'u ka kalo 2 sara kɛ kɛnɛyako gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ Banque mondiale ye dollar wari miliyɔn 46 labila min na Faransi fana ye furakɛli minɛ nafama tɔni 20. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelemaw la Maliba TV1 jabaranin kan.